Si. E si tɛ so kɔnɔ de. Na yan ba ye. Tane bɛ ka ne wele. E taara nan jumɛn ni jumɛn san sugu la? Tane ne taara wari ye ka taga wari di muso ma. E ye nafɛn min fɔ ne ɲɛna ne y'o f'a ɲɛna. A ye nafɛnw bɔ ka di ne ma. Ka taa ne ka wari di sugu la. A fɔ k'i taara n ka wari fili sugu la. Ne m'a fili dɛ Tane, e ye nafɛn min fɔ ne nana n'o de ye. Aa 200 nan den 2. Ne nana n'o de ye. Aa a si a f'e ye ne faga bi. E ka 200 d'i ma ka taa. E tɛ wari da dɔn wa? E ye wari di yanni e k'i jɔ k'e ye wari di muso ma e tɛ wari da dɔn wa? Ja e ma kalan? Ne dɔɔni dɔrɔn. Dɔɔni? A fɔ k'i ma foyi kɛ ka taa n ka wari fili dɔrɔn ka na. Ne bi kɔni nin na in kɔni a bɛ tobi dɛ. Ne cɛ tɛ to kɔngɔ na. A tɛ to kɔngɔ la dɛ, hali ne b'a bɔ i ka sara de la n b'a bɔ a la. A tɛ to i ka a tɛ to kɔngɔ na. E ka taa wari fili sugu la ka n'i jɔ ma. Ee ti fara waliden la. I bɛ k'i pere-pere waliden kunna. Ti fara la waliden don sa. Han? E ti tile k'a fɔ ko ne bɛ ka waliden tɔɔrɔ wa? E bɛ ka mun kɛra mun kɛra? Ɔ Saka e y'a ɲɛɲini de yanni e ka. Ne t'a ɲɛɲini e fana tɛ ne ta ɲɛɲini o. Ɔ n'i t'a ɲɛɲini. Ko mun kɛra mun kɛra? Mun kɛra cogo di? Ka taa n ka wari fili sugu la ka n'i jɔ ma. Wari jumɛn? Ne ye 200 de di a si ma, a si filɛ ka na nan den 2 de di yan, nan den 2 200. A si ma taa wari fili. E de taara ne ka wari fili. Ka d'a kan ne bonya tɛ e yɔrɔ. E ne bɛ n ka nasɔngɔ ta k'a di e ma. E b'o saliya fɛ e b'o ta k'o di baarakɛden ma ka taa n'o ko ka taa na san. O ma ne bɛ e ɲininka o Saka baara nafa ye jumɛn ye? Ne ka sira t'o la, ne m'i bila o la. Ne m'i bila k'i k'a ta dɛ. I y'a faamu wa? Donc a bɛ taa n ka na, a bɛ taa wari bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa bɔ yen nɔ ka taa n ka na san. Mun da ka da la o don. Kun jumɛn de la e yɛrɛ taara o feere kɛ ko k'a kɛra cogo di? A ye wari di ne ma, a ye nafɛn mun fɔ ne fɛnɛ taara wari di muso ma. E ye nafɛn mun fɔ a ye? E kunfin nin kunfin. O ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di? I bɛna da nin de la sɔnni nin ka na e kun bɛ taa ne ka wari dama fili da b'a la wa? Da b'a la wa? Han? Saka sɔnni nin ka na i fɛnɛ ye dumuni caman kɛ ka tɛmɛ dɛ. E ye dumuni caman kɛ ji bɔ yan. Sisan ko mɔgɔw don ka ban aw bɛɛ ye kunfin ye n bɛna kalan k'aw kunna kalan telimani dɔ k'aw kunna. Ka d'a kan ni ne mɛ n jɔ n jɔyɔrɔ la na nasɔngɔ dama tɛ dɛ aw bɛ ne ka du feere n kɔ yan nɔ sɔɔni. A jɔ. Musokɔrɔbaw han? Sisan an bɛna daminɛ phrase la n'a y'o maîtriser o ka ɲi. Donc o la a bɛ se ka an bɛ sɔrɔ ka don jate kɔnɔna na. Maman prépare le riz. Maman prépare le riz. Et e fana maman prépare le riz. Maman prépare le riz. E Saka. E tɛ se ka kalan fɔ nin ye de ne m'o minɛ wa? E Ala e fana waliden de don sa o ni e ta bɛ se ka kɛ kelen wa? Han? Est ce que kun aa Ala a to ne k'ale de minɛ fɔlɔ o de ka ɲi. An ka taa. Maman prépare le tô, c'est ça? Maman prépare le tô. Maman prépare le tô. Eh Saka. Mun kɛra jinɛ? A bila ka bɔ i bolo. A bila ka bɔ i bolo. Ayi e ta tɔ tora fa ye. Ne ta ma to fa ye. Denni kun a tun bɛ kunfin de fo a hakili ka dayɛlɛ de. Ni ne m'o kɛ tan o la. Ayi a bila. A bila ba ye. Ɔ a banna. A bila. Asi i jugu filɛ nin ye. Ale de t'i fɛ i ka kalan. Nin y'i jugu de ye i y'a faamu wa? A ye kunfin ye a t'i fɛ e ka bɔ kunfinya la nin y'o de ye sa o ne kɔni ka foyi t'a la a b'a bolo yen nɔ ɔ a filɛ nin ye sa de Asi i tɛ kuma Asi i tɛ kuma wa i b'a to yan. K'a to yen cogo di a ka kuma a ka ne m'i tigɛ da o kan na o tɛ kalan. O bɛ kalan ka ɲɛ o de ne min y'i muso ye e m'i tigɛ da ne kan na fo waliden. Ne de bɛ siɲɔgɔnya ka ban e ta ma gɛlɛn waliden de ta ka gɛlɛn. Aa e b'i tigɛ da o kan na ko di. Ne ye mun da walidenw kan. Ala b'a da a fɔ ko ko wɛrɛ ko b'e kɔnɔ. Ko wɛrɛ ko bɛ jumɛn? Ee ne b'i ka magalankolon yan. Aa ne t'o dɔn sinon i tigɛ da kun o ma misɛn ninnu b'u tigɛ da kalandenw kan na. Bɛɛ n'i ka kalan kɛcogoya don bɛɛ n'i ka kalan kɛcogoya ne ka kalan kɛcogoya don walasa k'a faamu. O kɔni t'e ka kalan kɛcogo ye dɛ. O pouvoir de bɛ na o pouvoir de bɛ na. Ko wɛrɛ de b'e kɔnɔ Saka. A t'i yɛrɛ filɛ nin ye i bɛ se k'a ɲininka. Ni ko wɛrɛ t'i kɔnɔ kɔni n'i kɔni t'a kɛcogo ye. Awɔ. A to ka kalan sa. Ɔ a filɛ nin ye. Ne ma kalan. A lajɛ kalan ka di waliden. Ne k'a to a k'i kalan. Kalan ka di waliden na. A fɔ ko k'a ko b'i yɛrɛ kɔnɔ. Kan'o tɛ sa. O kɔrɔ k'aw bɛ dɔ la yan. O tɛ sa. Ka ɲi kuma in bɛna taa ne de bɛna tiɲɛ sisan. Ko ne nkalon tigɛ ka ban. Ja saga b'a fɔra ko jogo b'e la an bɛ mankan kɛ yan. Jogo t'a la. Ja jogo b'e la yɛrɛ. E tɛ ɲɛngoya de i tɛ fɛ waliden ka kalan. E ma kalan e tɛ fɛ ale ka kalan o tɛ sa. Ni Ala sɔnna a ma ne bɛ fu siri nin dan na. An k'an sigi k'a lajɛ ba ye. A ka ko b'a yɛrɛ bolo ne ka foyi t'a la a kana kalan a si kɔnɔ ne ka papa t'a la. I bɛ don waliden n'a ka hɛrɛ cɛ. E ni Ala ci ka wuli. N bɛ don a n'a cɛ. A banna. Awɔ. Ne taara a b'a bolo yen. Awɔ. Aa Asi ja e fɛnɛ bɛ nin na de. E de bɛ ka tugu ne ko mun na ka mun kɛra? N kɔrɔ fɔ ne awɔ kuma jumɛn? Ne fɛ i k'a fɔ tan ni ɲɛna de ne mago bɛ n ka wari dɔ de la. Ne de e ta wa k'e b'o fɔ ne ye? Tɔnɔ ne bɛ ka siran tan ni ɲɛ. N'i bɛ siran kan k'i kunkolo ten ne ka papa k'a to o la a k'i faga ne y'a fɛ bila kuma ɲɛnama fɔ ne k'e bɛ jɔ k'e ka wari i kana wari yɛrɛ sɔrɔ i si kɔnɔ. Ala ka masa Ala ka masa fɔ tan ni ɲɛ. K'a fɔ a ɲɛna jugu. N bɛ ka siran tan ni ɲɛ de Ala ka masa. I bɛ ka siran. Na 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 e mago bɛ joli la? Ne ye 10,000 sɔrɔ. O ma gɛlɛn o ne y'a f'i ye ni ne e wele k'e ka gɛrɛ n na e tɛ sɔn ka gɛrɛ n na o de man di ne ye. Ne bɛ ka siran tan ni ɲɛ. Kana siran ɲɛ sa ale nujuru de bɛ ne bolo kana siran ɲɛ han sisan n'i bɛ taa sugu la i bɛ tɛmɛ yirisunba bɛɛ sɔrɔ yen n b'a n bɛ wari di n b'a ɲɛnabɔ i y'a faamu ɔ i ka baara kɛ foyi i y'a ye i ka baara kɛ n'Ala sɔnna i b'a sɔrɔ awɔ a bɛ diya ye walayi ne de y'a f'i ye taa i ka baara kɛ ɔ i ma fɔlɔ ninnu han k'i to tan kɔni ne kun fɔlɔla na depi kuma jan a ko kun na ɲɛ wa han to tan i bɛ to yan nɔ mɔgɔ si tɛ foyi foyi di la wali 20,000 bɛ d'i ma taa yirisun kɔrɔ dɔrɔn. Asi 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 ne ko e bɛ mun na so kɔnɔ yen ba non e bɛ mun na ye. Amadu mun ye se yan. Kana fɔ mun ye ne se yan e bɛ mun na ye dɛ e y'a kɛ don o don ne b'i wele a bɛ taa i tɛ ka na gɛrɛ n na. E ka go bɛ ka na gɛrɛ n na fo ne kelen ta. Ayi ne bɛ baara kura de la. E bɛ mun baara kura la? N'u tɛ sɔn e ka bɔ e tɛ baara bila wa? Ɔ a to ne ye kalo 2. Ayi non ne tɛ se ka supporter. Kalo 2 o ne tɛ se ka supporter yɛrɛ de pewu. Kana fɔ ko sabali sa. An ka taa yɛrɛ de an ka taa yɛrɛ ne b'a fɛ an ka taa e la ni ne ma e ma taa gɛrɛ la don o don o bɛ ne bila cɛwuli la. Mun bɛ yan nɔ? Kɔnɔ foyi tɛ yen ne terikɛ de don an bɛ bɔ dugu kelen na de. An ye ɲɔgɔn ye yan bi an bɛ ka baro la. Patron. Ça va? An cɛ. Baasi. N dɔgɔnin de don wa? E dɔgɔnin de don. Awɔ. E dɔgɔnin sugu jumɛn? Sin bila sin ta sin yɛlɛ. Sin bila sin ta sin yɛlɛ. Fa kelen ba kelen. E dɔgɔnin yɛrɛ yɛrɛ don. Aw bɔ dugu jumɛn? Sabugu. Asi aw ka dugu tɔgɔ di? Sabugu. E ka dugu tɔgɔ di? Sabugu. N ka cɛ n'i y'i sɔrɔ n ka du kɔnɔ manamana ko la yan nɔ ne bɛ bɔ Jabugu e ko Sabugu ko sin ta sin bila sin yɛlɛ e ni Ala cɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun na han taa bɔ du kɔnɔ a lajɛ la i ko filen dɔ. Foyi tɛ ne cɛ koyi ne kɔrɔkɛ de don. Na ne b'a dɔn i kɔrɔkɛ ne b'a dɔn i kɔrɔkɛ don sin bila sin ta sin yɛlɛ na. Ne kɔrɔkɛ de don. A se donc e bɛna n'i kamelo ye fo ne ka du kɔnɔ sa e jamana koyi. Ne kamalen tɛ. Baasi t'a la. Ne tɛna n da don nin ko la bilen. Ni jɛnɛ kun ye nin ye a kun b'i da k'i kantigɛ nka kɔni ne kun an bɛnna mun kan o bi ne ba o jaabi de kɔnɔ fɔlɔ n'o kɛra cogo min na ne bɛ sɔrɔ ka réagir voilà ne da tɛ nin na bilen.